Uncle. Talon Soma. Ça va? Ça va. Ok. Et ça va comment? Non, la Janabini. Merci. T'as vu? Pengen borang. Kita tahu dong. Aish. Dulu mau gede bari besar mau lari. Aus gila kono. Aus lagi apa yang romanja? Iwa do problem do ni be. Ori kele no hane kamana ba. Ori la angula kasia. Ajara tu toma di sudosa. Ka papier di ajara tu. Donc ko ku na so irana. Una na sa no ka duri irana. Ko de fere ni. Donc ni ne pe sa no ko ka na se ka kuma. Ori kuni. Dengar apa sih? Mera dawal bani. Udah ada dawal. Tanti, no, tolong. Ay nama ko si Dako. Papa, kasi ang ditahan. Ori kamsa. Nana. Iba fo ka hawo ko bo kelema bae di bala yam nanya re anta Am here. Ale sana bor. Hai. Amti, say. Tomorrow, converse. Bash food. See you already. Converse. Bash food, no. No. See. Mam. Nam. Mogobe mogodo sababu dila. Enne tankira odi. Ne ido on ni nofu. Wa ebi ne boli na ko ido okoni. Ne feminu kila kapini. Inni manga miniki. Ba nyini fe ala ni kira kama. Iga ya fama. Niga kuma fam. Ne ya falen do ima. Tiɲɛ tɔgɔ ko Mamadu. I ni Umaru cɛla kuma ni. Ne kun bi ɲɛ la ani ko bɛɛ de kun ka kan ye. O de la n kun t'i ka ko la. Nka n bɛ don min na i ko bi. Ne y'i faamu. I ni de bɛ ne dɔgɔnin fɛ. I t'a fɛ fɛn ko la. Sinon san b'a sɔrɔ i y'a to yen. N y'a ɲini Ala fɛ. Aw ka diyaɲɛ in halisa Ala k'a banba. Ala ka diyaɲɛ in Ala k'a kɛ furu ye. Mɔgɔ donna kanu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne y'a fɛn fɛn ye a si ma laban ko ɲuman na. Kanu bɛ i b'a fɔ den n'a ba cɛ la. Diɲɛ jɔn jɔn n'i donna den n'a masa cɛ. Ala de b'o kɛlɛ kɛ. O bɛ cogo min na kanu fana de bɛ ten. Kanu ɲɔgɔnmaw n'i kɛra sababu ye k'u fara. I ni Ala de bɛ ɲɔgɔn ye. O kama ne tɛna don aw ni ɲɔgɔn cɛ. N y'a ɲini Ala fɛ. N'aw ka hɛrɛ b'a la, Ala ka ko in nɔgɔya aw fila bɛɛ ma. I da de sa, i da. I tɛ foyi ye.
E tɛ foyi ye. Ne yafalen don I ma I yɛrɛ ka yafa n ma. An bɛɛ ye dɔ kɛ ɲɔgɔn na. Faamuyabaliya de don. Denkɛ, kabini nana I ka foyi tɛ ka se ne ma n'i ka tɔɔrɔ tɛ. Musa munna? Munna cogo di? E bɛ da cogo min ni mɔgɔ hakilima yɛrɛ bɛ sunɔgɔ ta. N'i sunɔgɔra I gɔrɔntɔkan bɛ fan bɛɛ fɛ. Hali mɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ I bolo. Et puis I bɛ fini min yɛrɛ don I da a bɛ so kasa bɛɛ lajɛlen yɛlɛma. Ala ni kira kama a fɔ ko ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka d'i ma quoi I ka bɔ ne kan. Ne bolo dunan nakun ye mɔgɔw ka lafiya de mais I dunantɔ kana na mɔgɔw tɔɔrɔ. Vraiment olu man di ne ye. Musa, an ka nin ka ɲi ta. An b'a kɛ yen cogo di? Ne m'a kɛ yen dun. Mɔgɔ tɔɔrɔ man ɲi quoi. Musa, an ka nin ka ɲi ta. N t'a kɛ yen, n'i m'a kɛ yen dun mɔgɔw tɔɔrɔ I b'i jɔ k'an k'a kɛ yen. Mɔgɔ nɔgɔlen bilalen. Musa ne ko. Mun bɛ yen? Fifi, ne de kamanen don a ka ɲi ne yafara. Ayi bɛnkɛ ne tɛ n'o kuma in fɔ. Ne mago wɛrɛ de b'a la. Musa, n'a sɔrɔ ni crédit b'i kun, I tɛ ɲa ma I ka bɛnkɛ wele a. Ko tɔnɔ Saka fɔra a kɔ k'an ka du in feerelen bɛ olu ma. Crédit tɛ ne kun. Fifi, ka du feere ka dutigi to du kɔnɔ. Bɛnkɛ, n'i ye kuma o kuma mɛn nin du in kɔnɔ yan nɔ, n'a ma sali la, I ka n'i da don a la. Nin ye kabako ye. Mam. Nam. Kangari da Adamu ye. N bɔra ka nin denmisɛnninw sɔrɔ ɲɔgɔn na sisan k'a b'olu fiɲɛ fɔ. Ko b'u fiɲɛ fɔ de wa Adamu? A y'a barika Ala ye. Nabali. Donc e ye denmisɛnnin caman dɔ sigida la sa fo ka don olu fiɲɛ fɔli la. E fana k'a fɔ k'e bɛ mɔgɔ fiɲɛ fɔ fiɲɛ t'e la dɛ. E n'i kunkolo misɛnnin den. Fiɲɛ t'e la. Umaru, ni Adamu ye nin ko sugu kɛ kɛ, a ma se I ka n'a fɔ ne ɲɛna o. E den de don, a minɛ I k'a k'i sago ye dɔrɔn. I bɛna fɔ ye mun na? I t'i ka balawudenya kun tɛmɛ ka bɔ ne kan, n tɛ jɛn n'a ye dɛ, I tulo b'a la. An ka baga a ma se bugɔli ma. N nana ɲɛ f'i ɲɛna de y'a kan ka da ye dɔrɔn. Adamu, kana segin ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kan tuguni, i y'a mɛn wa? E bɛ se ka taa. Fugusa. Ne bɛna fɔlɔ. Umaru, hakɛ to yan. Asi yɛrɛ bɔra yan bi. Awɔ. Ok. Ale yɛrɛ de sigiyɔrɔ filɛ tan to a sigilen bɛ yan nɔ. An mɛɛnna baro la yɛrɛ dɔɔni. Umaru. Oui. I hakili to Asi la kosɛbɛ. Asi b'i fɛ kojugu. Wa mɔgɔ ɲɛnamanba de don. A ka di ne ye I ka Asi ko in kɛ sɛbɛ ye. O bɛ diya n ye kojugu. Mam. Naamu. Ne sɔnna fɛn o fɛn ma, o ye ne yɛrɛ ma wajibi ye. Ayiwa. Problème foyi t'a la. O diyara n ye. N'i ka kuma faamuya. N ka dugawu b'i ye. N bɛna fɔlɔ. Awɔ, an b'a kɛ ten. Fifi. Saka.
Shaka. Eh! Ni mañe de la fin. ¿A qué hora? Ahí. Abana piu. ¿Tú vas a morir? Así. Apela que van a piu. Sama du papier tuna. Ni ma kuma fi. Abi wati ngo sisa. Isi o bora ka ne gode. Ko dun sana. Ko jume? Awo. Ko dun sana. Wa dun sana ya ne ma ke ma chi. Fo shara ko. Ha? Awo. Ala. Musa. Musa. Ah. Ha? Musa. Kuni ya farani mare. Ne tun kan ɲata ko n bɛna du in papiye kɛ e tɔgɔ la nka bi isiw bɔra ka ne wele ko du sanna awɔ papiye tununa ne y'a kuma ɲɛfin ye ne yɛrɛ ala fo ni yafara n ma du in kun kan ka kɛ e de ta ye Musa wa du sanna dɛ awɔ du sanna yan bolo bɔra a bɛɛ lajɛlen de la du t'an bolo tuguni Musa, ni ala ma se ka du in don i garizigɛ la i garizigɛ de tun t'a la o tɛ fari faga kun ani limaniya ta Asi, diɲɛ don ka ca ala bolo dugu jɛ o jɛ i bɛ ko kura de ɲini wagati bɛɛ n'a fɔ ye nin tɛ fosi ye nin bɛ tila ka tɛmɛ an ka nin limaniya ta Za Wasiru sai ku daga kumi mai wani mirla ko jugu ni bi tɛmɛna ne yɛrɛ bɛna essayer ka n sɛmɛ yurugu ko in bɛɛ lajɛlen na wa nimisara fo ka tɛmɛ a dan bɛɛ lajɛlen na Seru o dun ye mun ko ye tan layiru ta ye ko n'i y'a f'i ɲɛna i tɛna fɔ mɔgɔ fosi ɲɛna ne n kale ala la mun ka bɔn ka kali ma ne t'i gene bɔtɔ diɲɛ mɔgɔ si ne ye lebu segin ne yɛrɛ de lebu a ka ɲi
ne bɛna da e la k'a f'i ɲɛna e fɛnɛ bɛna f'i danaya mɔgɔ dɔ ɲɛna o fɛnɛ bɛna f'a danaya mɔgɔ dɔ ɲɛna a bɛ k'o cogo la fo ka gindo dogolen bɔrɔtɔ n b'a nimisa farida Sano n'i y'a ye an wulila ka se yan i ka soko kuma de don an de y'i ka so san ne muso tɔgɔma o de ye du nin san k'a di ne muso ma komi teriya kow ka ca ko caman b'a kɔnɔ du nin sanna 30 millions. Dubiya ne ka nin du 30 millions e ne k'a ta k'a lajɛ kɛ ni ko lamaralen tɛ du min nin du in feere 30 millions han Sano e bɛ sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen ma ko lamaralen don o ko lamaralen tɛ o ne nana ka min da i tulo kan dɔrɔn komi i ye n teri ye an ye san caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'i to yen i ka fiɲɛ sama du nin kɔnɔ kalo 1 kɔnɔ i bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini. Biya ne ka n'aw mago b'a ka so la baasi foyi t'a la hali n'a kɛra sini ye ne bɛ taa Sano teriya ko kuma in yɛrɛ bila a ka ɲi tantɔ awɔ e yɛrɛ bɔra ka kuma e ko ne bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma Dubiya ne ka du 30 millions bon ko fantan ka ko bɛ taa de n bɛna n ko n bɛ hinɛ i la walasa i ka siyɔrɔ d'i ma dɔɔni n t'i ka hinɛ fɛ et puis désormais ni ne nana ka na to ka yɛlɛ ni samara ye fɛn sanfɛ dutigi bɛ se ka samara bɔ ka yɛlɛ fɛn sanfɛ cogo di e ka yɛlɛ ni samara ye. Papa sabali sa. Donc i y'a faamu ayi dɛ i b'i sigi de kuma nin bɛɛ bɛ ban i b'i sigi. a ye n'a ka du nɔfɛ. I y'a faamu a ye n'a nɔfɛ sini baasi foyi t'a la ne bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini i ka kuma faamu wa a ye n'a nɔfɛ hali ni sini ka d'a ye a ye na ne bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini ma chérie bɛ hakɛ to na sini e tɛ ne min ye e lamɛn ne de don i dun kan ka dutigi lamɛn dɛ. Salo. ma chérie nin tɛ bila daga digima kun e tɔnba yɛrɛ ma du san du t'aw de ta yan a tigi yɛrɛ b'a fɔ ko du ye aw de ta yan. Salo. I bɛ se ka to yan nɔ ni wagati min ka di ye e yɛrɛ ka so de don. Hey o ye mun kuma sugu ye mun b'a k'a ka so ye. Papa e terikɛ tɛ yan. kɔrɔya t'i kɔnɔ ko yan i ta ye dɛ i tɛ sabali kuma dɔw bɛ yen a ma bɛn i da i y'a mɛn wa kalo 1 n'i tɛmɛr'o kan i bɛ n dɔn. ma chérie. Salo ko kani t'a fɛ. a t'o kun bɔ du ye aw de ta ye n'aw mago b'a la waati hali n'a kɛra sini ye a ye na ne bɛ yɔrɔ wɛrɛ n ka kuma faamu nin tɛ fosi ye i bɛ se ka taa i y'a faamu. Anti, Musa anti. Avanti. Ne fa anti. Avanti. Musa sibe. Ne bɔra du kɔnɔ a mɛnna dɔɔni. Musa, n'aw bɔra so, a ye segin kuma dɔ aw yɛrɛ la. Sisan dugu ɲagaminen don. A y'a faamu. Musa, ni tanti de wa walima ni ba de? Seydou, manamanakan fɔ dabila sa. Nin bɛ se ka kɛ ne tanti ya. O don ne ba de ko k'ale bɛ fɛ ka nin ɲini ne ye furu la.
an ka si terimuso de don. Musa nin ta dɛ n'i ye nin ta nin bɛ se ka sankɔrɔta ba d'i ma i ka kow la kosɛbɛ. Manamana fɔ dabila n dusu kasilen. Musa du feerela wa an ye wari tila bɛɛ ka wari bɛ yen mɛ n b'a ɲini fɛ an kana n'an ka wari dun fɔlɔ dɛ parce que mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn. I y'a faamu. Seru an ka avancer ɲɛfɛ. Papa wallahi ni ne kun y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ ka taa Sanogo lamaloya f'a fɛ yen bilahi n kun tɛ tugu i kɔ han e ni Ala cɛ n'a muso n'a denw kun bɛ yen nɔ a bɛna mun de fɔ ni maloya tɛ mɔgɔ faga ni nin kɛra la a bɛ bɛn i ma han. Ajaratu donc n'i y'a faamu sisan i bɛ ka dutigiya de yira ne la o tɛ wa i tɛ ka dutigiya de yira ne la parce que ne ta tɛ du ye. I b'a dɔn n bɛ fɛ ka kuma min f'i ye. E bɛ se ka Sanogo dɔn ka tɛmɛ ne kan e bɛ se ka Sanogo dɔn ka tɛmɛ ne kan walayi n bɛ n kali ye n'a ye Sanogo to a yɛrɛ ma ka fiɲɛ sama da di Sanogo ma walahi min bɛ bɔ a la i b'a ye. Musa, Asi, ni bina k'a siɲɛ fɔlɔ ye ne ka an denmisɛnnin damaw fara ɲɔgɔn kan du kɔnɔ yan nɔ k'an bɛ kuma. Ne b'a ɲini aw fila fɛ du in feerela mɔgɔ si ma du feerebaga dɔn mɔgɔ si tɛ dutigi ka du kɔnɔ fɛnw dogoyɔrɔ dɔn ni dudenw yɛrɛ tɛ. N'a sɔrɔ mɔgɔ min kɛlen bɛ ka du in feere aw fila la a wari bɛɛ ma dun fɔlɔ a tigi kana n'a wari tɔ ye an ka solution ɲini a la. Asi e ye du in feere wa? Ko jumɛn? Fifi ayi an dama dɔrɔn de bɛ yan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Ne bɛ sɔn ka n yɛrɛ suɲɛ fo ka diɲɛ wuli ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔn yan nɔ kuma tɛ ko bɛ taga ko ka du ko o tigi ka du sa ne tɛ foyi kalama du ko yɛrɛ ni kuma ka le kuma tɛ. Musa e ye du in feere wa? Fifi mais nin kuma nin y'a kuma sugu jumɛn ye? N bɛ du feere n bɛ taa feere jɔn ma? Aw ɲɛ bɛ ko in sanfɛla de la o. Gɛlɛya kama papa yɛrɛ fana bɛ sɔn ko bɛɛ ma. Mɔgɔ b'a dɔn ni papa yɛrɛ de fana ye du in feere wa? N ko kow kan ka ɲɛɲini de. Bi bi in na mɔgɔ man ka da mɔgɔ la ten. Walima mɔgɔ b'a dɔn ni mama yɛrɛ fana y'a feere wa? Musa o danayabaliya in de kama ne ye an dama fara ɲɔgɔn kan ka aw ɲininka nin kuma in na. Ne yɛrɛ kun y'a dɔn k'i ka kuma in de i b'a dɔn ne tɛ n sigi ka lamɛnni kɛ wa? I mana kɛ den sugu fɛn fɛn den ɲɛnama jɔn bɛ sɔn k'a fa ka du feere hali n'i kɛra dangaden ye hali dangaden tɛ sɔn o ma. Mɔgɔ min y'a kɛ sanpere k'o tigi faga dɔrɔn mobili b'a k'o tigi kun ci. Mɔgɔw bɛɛ b'u jara du feere la Asi fosi de tɛ yen nɔ an bangebagaw ma min ka ɲi nin du in kɔnɔ yan. An man kan to togo si la gɛlɛya fosi k'u sɔrɔ k'a sababu bɛ kɛ anw ye o de kama ne y'aw wele ko m'aw ɲininka. Grand sœur, e kun ye ne wele ne kun y'i wele Fimana n'i y'a mɛn k'i ye defi sɔrɔ a diyara n ye kosɛbɛ nka f'i ka dɔn k'a fɔ defi sɔrɔlen kɔfɛ ko belebelebaw caman bɛ kɔfɛ i n'a fɔ furu n'i ye furu sɔrɔ ka don furu la o ye Ala taniba ye Ala ye fɛn dɔ de kɛ e ye a ma min k'i ɲɔgɔnna caman ye o kama ne b'a ɲini fɛ i ka Alabato i ka minɛ ni tɛgɛ fila ye i ka minɛ ni barika ye kalan kulonkɛ tɛ Alabato la dɛ o b'i dɛmɛ kosɛbɛ. Grand sœur i ni ce i ka nin kumakan ɲuman fɔli la depuis ne ye defi sɔrɔ ka se sisan ma mɔgɔ si ma nin kumakan ɲuman ɲuman fɔli yɛrɛ i fɛ defi sɔrɔli ka se sisan ma bɛɛ bɛ na ne wele ko Kimani félicitation
Amena gâteau tigɛ don minɛ. Félicitations. Amena barbecue kɛ don minɛ. Félicitations. Amena balanchon ta don minɛ. Félicitations. Amena appartement ta don minɛ. Nka ne y'a ye k'a fɔ nafa wɛrɛ examen sɔrɔli fɛti la min ni si tɛ kelen. I ni ce i ka kumakan ɲuman fɔli la a diyara n ye kojugu. Ala k'i sara. Fimani, e ye ne dɔgɔnin ye. Ne kan k'i bilasira de. O ye ne ka duwawu ye. Uma, Ça va bien? ça va yɛrɛ de. Baasi foyi tɛ na. An famana ka ɲɔgɔn na. Effectivement o kɛra. Ne kun taara an ka village la, an kun taara ci dɔw ɲɛnabɔ yen. Hali b'o fɔ n ɲɛna. Jo t'a la. Baasi tɛ. Uma, Oui. fɔlɔ an kun bɛ cogoya min na. Ne tɛ fɛ sisan an ka kɛ ten cogoya la bilen dɛ. Ne bɛ fɛ an ka yɛlɛma wɛrɛ de don tuguni. Ka yɛlɛma don i n'a fɔ cogo di? Ne bɛ fɛ an ka sɛbɛ sira de. I ka ko dɔ kɛ yalasa ne bɛ se ka yɛlɛma aw fɛ yen tuguni. Sinon an bɛ fɛ ka dun tan yɛrɛ. Ka dutanya wa? M'o faamu dɛ. Uma, dɔ de y'an ka du feere. An yɛrɛ ma feere cogo dɔn a la walahi. O kama ne bɛ fɛ i ka teliya ka ne ladon i fɛ yen nɔ. Yalasa ne kana to bolon kɔnɔ. T'a la. An ka ko to wagati bɔ. Fifi. Ami bɛ. Kabini dugu jɛra ne ma tɛmɛ. Yabo. E t'a la a taara yɔrɔ min na. Ayi. Fifi. Naamu. Ne bɛ ɲininka mun de b'i la? Fosi tɛ ne la. E y'o fɔ mun na? I bɔ waati village la i tun bɛ cogo min na ani sisan kelen tɛ dɛ. I fasalen don k'i fari fana fagalen don. Mɔgɔw ka ɲɛnayiri tɛ kelen ye ani yɔrɔw lamɔcogo tɛ kelen ye. Sinon baasi foyi de tɛ ne na. Ni baasi tɛ. N'i ko ten. Ani tile. Nsanti. Fifi. Fimani. Somɔgɔw baasi tɛ. A fɔra ne ɲɛna k'i ma ɲɛ. N nana n'a ye n ka sɔrɔ fari fisayara. Tiɲɛ yɛrɛ la lafiya kɛra bi kosɛbɛ yɛrɛ de. Ala k'a nɔgɔya. Amina yɛrɛ. K'a ban pewu. Amina. K'a yafa an jama. Amina. N sigi ye. Amina yɛrɛ de. Ala k'o dugawu minɛ. Amina. Ala ka dugawu minɛ. Amina. Fifi mun na ni bɛɛ y'o ye. A diyara n ye kojugu. N bɛ taa fɔ. Awɔ. I ni baraji. Fifi. Ne yɛrɛ kan ka bɔ ka taga dugu kɔnɔ ci dɔ la. N t'a dɔn n bɛna segin joona n tɛ segin joona. Baasi t'a la bɛn ɲa ɲa. N'a kɛra cogo min na ni wuli telefɔni na. Ɲa. Nin dun fana y'a sugu jumɛnlama ye bi? Ala ka teli n'a ka ci de ye. Nin kun ye ne tatɔ aw yɛrɛ de fɛ yen tantɔ. O ka di kɔni. Awɔ. N ye fasa dɔ da i la. Mali bɛɛ dɔnkilidala tɛ min bɛ se k'a ɲɔgɔnna ta. Wa cɛrabisɔn de don fɛnɛ. M'a k'a la sɛ b'a la. N ka arajo batiri banna fo ka don kuran na. Nka baasi tɛ. N b'a ta n da la i b'a lamɛn san min. Ayiwa. N janyeba e bɛ taa kan ne to wa? Kan ne to kelen na sunɔgɔ la. N janyeba e bɛ taa kan ne to wa?
kane to kelena dumunina njayeba kanata kanto kelena amina ni me ka dongili da to ki ni soja don sa o ba jambulu iba kalama ki ka dongili mi ga ni la énerveria ama pasa atola me bay njayeba kana soma kana ta kane to kelena njayeba kana soma ta kane to kelena ya film ka dongili da to ga tigiran ko don o be ni soja awo oh njayeba kanata kanto kane tonkelena njayeba anki si sama wo na dunga ra ko njayeba kana songi terige musosuruni ye njayeba kana songi terige nafige njayeba anga kanu yen ware be dowla njayeba kana songa taka ne ton kelena njayeba neto ofe njayeba anga to yon ofe so ni akile ba ne fasade da e ni nkoroma tie ka do ne ga fasada la ne dun den do ne ba ne te ku sogo tolilo kum na bomo ne mo la kulo ni ne atenya no e to mishige yoro la ko dula ka nadi ne na kare de fe atikele e ke joli la jike be do foni ma e ke joli le doro e ya mi do de ma se ki yere nyana bo ke na do foni ma na vesi jugu ikana e kasa yere de mo be mo toro ata o chere ya ku bomu ana school gira ba o be fa ya no ndeni ikuma to godo tuna jagira mfa na so yi fasabla sino ma shu ngata da dollar sano ne ke ka dongili shie ne ka dongili la meta desera ka se ka dongili ma area ne bolo sigira dongili la ko mo be faka e mo gomte dore la dala yala ko ne ba ni be se ne bara bila tiga bara la on bo kili ndeni kumolo re mai ni ser pawalowa so Mali fatara tiri. I love you. Je t'aime. Quand nous défendons donc, moi défendons. So. Jaiba, le Seigneur. Femne, ni yebe ka ni ko ina tuwa mina. Ni mso manyini ka di ema, abe kila fai. Nebe na folo. Albia buka mola ka fai ka ben feri. Lera atonga fuka ben feri. Mali fatara tiri. Menga chef remo waptima. I love you. Mi ser pawalowa.